Maliens, cɛ ni muso, makɔrɔba ni denmisɛnninw, n'aw bɛ bɔ dubaw la ou bien aw bɛ bɔ village la ni campagne la, n'aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, cadres, sɛnɛkɛlaw, bagamaraw, mɔnikɛlaw, étudiants, jeunes, kɛnyɛrɛw, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, diaspora malien minnu bɛ tunga la. N b'a fɛ k'aw ladɔnniya M5 RFP ye point de presse min kɛ bi lundi 22 juin 2020. O point de presse in a kun ye mun ye? Kumaba minnu fɔra o point de presse la, a walawalala bamanankan na, a fɔra français tubabukan na. N b'a fɛ ka segin o kan ka dakunya dama dama fɔ a la pour que ka dɔ fara a ka faamuyali kan. Point de presse in kɛra k'a yira maliyɛnw ye que M5 RFP a ɲɛmɔgɔw, a comité stratégique b'u fo, k'u waleɲuman dɔn, k'u barikada. U ye baara min kɛ juin kalo 19 2020 ka rassemblement kɛ Kayi, Bamako, Ségou, Koutiala, Sikasso, Mopti, Tombouctou, France, Canada, Amérique, k'an b'aw fo, ka waleɲuman dɔn, ka barika da u ye. K'a f'aw ye que sisan mɔgɔ si kana bila aw kunna k'an ka kɛlɛ in ko dɔ bɔra cɛsiri la, parce que n y'a fɔ ko président kan ka démissionner vendredi, démission in ma kɛ donc kɛlɛ banna. Mɔgɔ si ko bila hakili la. Ala barika la, ko min kɛra an kumana réunion kɔfɛ, an ye ɲɔgɔn faamu. An ko min kɛra vendredi, hali CEDEAO délégation ministre min kun bɛ u y'a fɔ an ye k'a ye tɔgɔba de di M5 RFP ma, ko parce que Afrique jamana bɛɛ, jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ, surtout Afrique de l'Ouest la, u ye rassemblée in lajɛ en direct k'a fɔ k'an y'o bɛɛ kɛ ka a banna lafiya ni hɛrɛ la, ko o kɔni u y'a dɔn sisan ko minnu bɛ M5 ɲɛmɔgɔya la, a kɛra Bamako, a kɛra yɔrɔ bɛɛ la, u y'a ye ko mɔgɔ minnu don ko projet ba de b'u bolo ka ɲɛsin Mali ma. K'a fɔ aw ye tuguni an ka ɲinina ye mun ye? Ka président de la République ka démissionner n'a ka régime. A filanan an ka président, FSD président, n'aw y'a ye ne yɛrɛ bɛ M5 RFP la, ne bɛ Soumaïla Cissé de remplacer. An terikɛ, an président, IRD président, président Soumaïla Cissé. An bɛ ko bɛɛ kɛ Ala ka Soumaïla lasigi, k'a lasigi a somɔgɔw ma, k'a lasigi a ka parti ma, k'a lasigi FSD ma, k'a lasigi M5 RFP ma, k'a lasigi Mali ma. Donc an ka ɲininkali fila de ye nin. Président n'a ka régime ka démissionner, Soumaïla ka sigi kana. K'a fɔ aw ye tuguni ko sisan sini bɛ mardi 23 juin M5 RFP ɲɛmɔgɔbaw u b'a fɔ min ma ko comité stratégique, an bɛna réunion ba dɔ kɛ. O réunion in bɛna fɔ baara jumɛn de kan ka kɛ pour que lutte in ka abouti. A ye min fɔ ko désobéissance civile, k'a fɔ ko fɛɛrɛ kan ka tigɛ pour que fanga k'a dɔn ko yɔrɔ bɛɛ la jamanadenw t'a kɔ tuguni. O fɛɛrɛ o de bɛna kɛ, hakili jagabɔ de bɛna ko o la, k'a waliya, k'a fɛsɛfɛsɛ yani dɔgɔkun ka ban. Conférence de presse de bɛna k'aw ye ka M5 RFP ka stratégie k'a yira maliyɛnw bɛɛ la. An tɛna jɔ marche dɔrɔn de ma, a tɛ kɛ Bamako dɔrɔn de la, yɔrɔbaw bɛɛ, sirabaw bɛɛ, dugubaw bɛɛ, maliyɛnw bɛna wuli k'i jɔ
ka yira Mali kono ka yira communauté internationale la ka yira Mali koka ko Maliens te fanga in ko duguni Maliens ta fe yelema ka do kola mais on va faire yelema ka do kola ka soro basigi lafiya here ni hakil sigila chini kana ngwa jamana ko fen wo fe na kiena mouvement in kono Maliens de ta do bici or an ya fo kabini an ba damini an ba fe ko ka nyanabo ka soro kieli make ka don fana mouvement an kelentala kabini juin kalo duru mogo chama nana o de yake M5 RFP ka bo juma do kana bi parti chama association chama nana franka an ba donc Malien chama be minum ba fe ka do mouvement la minu ngania nyuma be ka nyesi mouvement ma donc minu tese kana ay doa wuke ay barkada mouvement ka fayo aya mobiliser aya jo yani clé flat clé saba amena kuma foye ko min kanga ke pour que mouvement ka se ka abutu mo shika na lame o be ka kuma minu fo ka mo décourager ku ko président ka démissionner ma démissionner ko bana ko ma ban pew ambe kan chesiri ka ambe minyini ka soro tieni make jamana la kuma ba minu fora point de presse yi ka fo malien yi ka fo diaspora yi ka fo Mali teruye o de ni hakato bala sallallahu alaihi wasallam